Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yandi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. An ka sanfɛ kalanso min bɛ n'o ye Institut Universitaire de Gestion UG walasa ka se ka don ale kalanso in kɔnɔna la. Kimɛnniw bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɔgɔndan in senfɛ ni kalanden minnu sera ka tɛmɛ olu de bɛ se ka don ni kalansoba in kɔnɔna la. Ɲinanta jaabiw bɔra janvier kalo tile 9 in na san 2026 nka kunu janvier kalo tile 29 san 2026 an ka sanfɛ kalanso ani dɔnni ɲɛɲinili ministre ale y'o jaabi ninnu bɔ a ma ko sabula majɛ caman yera kalanden tɛmɛlenw olu ka moyenninw na. An ka sanfɛ kalanso ministre a ko ɲɔgɔndan wɛrɛ bɛna labɛn k'a kɛ don nataw la nka an bɛ waati min na i ko sisan waati ma fɔ fɔlɔ olu kimɛnniw daminɛli la. A ka ca ni jatigɛwalekɛba maa 10 ye olu de bɔnna u ni na an ka kɛlɛcɛw fɛ ka bɔ pankuru yɔrɔw la a kɛra an ka finitigilakaw ka yalayala baara senfɛ Muruja ale mara kɔnɔna la an ka kɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba bɛ maaw ladɔnniya ko an ka finitigilakaw ka nin baara in senfɛ u ye jatigɛwalekɛba kulu dɔw ye ɲɔgɔn ye la dogoyɔrɔ dɔ la ni o bɛ kilomɛtiri 25 Muruja Worodugu ni a kɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra janvier kalo tile 29 in na. O yɔrɔnin bɛɛ la an ka kɛlɛcɛ pankuru bilala ka i kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan olu sera ka tawuli ni jatigɛwalekɛba ninnu na n'o kɛra sababu ye ka se ka o caman bɔnɛ u ni na. Lafaamuyali wulikajɔw kunnafonidiw sirabana kan ani jeli sɛgɛsɛgɛ sirabana hukumu kɔnɔna la olu sigira sen kan ka daminɛ janvier kalo tile 27 ka taa bila a 29 na place d'armes du 34e du régiment du génie militaire Kati ni hakilina tun ɲɛsilen don an ka lakana finitigilakaw ma a kun ye ka se ka sirabana kunbɛli ani a tangali baaraw ani sirabana jeli sɛgɛsɛgɛ baaraw fanga bonya an ka finitigilakaw fanfɛ. A ka ca ni taji citerni 1600 ye n'o bɛ se taji litiri miliyɔn 74 ma olu de sera ka don dɔgɔkun tɛmɛlen 2 ninnu kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ walasa ka walawalali kɛ ka daminɛ janvier kalo tile 12 la ka taa bila a tile 18 na citerni 875 olu donna an ka jamana kɔnɔna la n'o bɛ taji miliyɔn 40 ɲɔgɔnna ko fɔ janvier kalo tile 19 ka taa bila a 25 la taji citerni 753 o de donna an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ taa se taji miliyɔn 34 ma dɔgɔkun min filɛ senna ni ale bɛ kuncɛ bi citerni 770 o de jatera ko dɔw bɛ sira la ka na ni jate ninnu de bɔra an ka jagoko minisiri ale ni taji ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye 13nan senfɛ n'o kɛra janvier kalo tile 29 in na alamisa don san 2026. Kurun kasara min kɛra danka kari tɛmɛnen dire cercle kɔnɔna la dɔ farala maaw jate ka kunnafoni minnu sɔrɔla kunu janvier kalo tile 29 alamisa don san 2026 olu b'a yira k'a fɔ ko maa 4 olu de suyera maa 10 olu sera ka kisi maa 1 bɛ ale bɛ se ka ye fɔlɔ. O la kunnafoni wɛrɛw y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi sigida ɲɛmɔgɔ ale ni sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don an ka ba kɛrɛfɛlaw ma walasa maa tununnen ɲɛ ka se ka da ale kan. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimanw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ni waati in na Yandi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw kan bɛn waati wɛrɛ kunnafoni senteliman wɛrɛw kɛnɛ kan.